Est-ce que e chani ko be nyona donc la nyine me anga to kono ba sawa karamɔgɔkɛ n'i y'a ye u b'a kɔnɔ a bila u kunna ko jama ko dɔ don hala tɔɔrɔ bɛ min kan kana siga la n'u y'a kɔnɔ u jama ko dɔ don est-ce que ala yɛrɛ y'o de dɔn o de kama a ye laseli kɛ wallahi ala min ye laseli kɛ n'a y'a kɛ ni kiraw sababu ye wallahi min dar'olu kan cɛ i sigi k'i jateminɛ o la dɔrɔn donc a fɔlɔ to tɛ e la laban to tɛ e la i kana siga la fewu karamɔgɔkɛ n bɛ nin d'i ma dɛ bi tɛ juma ye dɛ kuyatɛ bi ye alamisa de nin ye juma labɛn nka juma bɛ labɛn alamisa de kana siga a fayida kunfɔlɔw bɛ bɔ alamisa musow k'u tigɛ kɔrɔta est-ce que ka sabu kɛ yabo ni arajo in kɔnɔ don la don wallahi o de bɛ sigi musow tɔgɔ la kana siga la dɛ dɔw b'a kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen anw ta ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen o ye san kɔnɔ siɲɛ caman ye sa dɛ o yɔrɔ bɛ yen nka n bɛ fɛ ka min fana fɔ mɛ tɛ sɛgɛ an balimakɛw u k'a jateminɛ ka sabu kɛ mun ye arajo in kɔnɔ yan awɔ don la don o ye musow ta ye don la don sɛgɛ don la don ni m'o kɔrɔ fɔ an ye an t'a faamu karamɔgɔkɛ maa camanba de bɛ yen e ni ne bɛ kuma caman fɔ don caman awɔ olu tɛ bɔ kalama u bɛ bɔ bita kɔni kalama u tɛ fu ko abada kuyatɛ an ba dɔ bɛ yen an balimamuso dɔ bɛ yen hɔrɔnmuso a bɛ tiɲɛ so bi est-ce que tuma min na an tun ye gɛlɛya sɔrɔ ba jɛnɛ ka lɛfɛ la awɔ ale yɛrɛ fanga tigilamɔgɔ de ye dɛ procureur don est-ce que a ye n wele n ko jɔnni don a ko procureur karisa n ko ala n ko mun kɛra tugun ko baasi foyi tɛ k'a kɛra fama de est-ce que n ko aw ka fama ka kusa a yɛlɛla n ko mun bɛ yen ayi ko mun de kɛra n ko mun bɛ yen ko ba jɛnɛ ka lɛfɛ tɛ ka tɛmɛ mun na ko ale t'a ko tiɲɛ a n'a ko ale t'a ɲɛɲini mɛ ko alamisa nata in a ka kɛ sinon mandat dépôt bɛ nin sɔrɔ yan n ko faama ni e ko ten awɔ a ko faamaya tɛ k'i balimamuso de bɛ k'i wele est-ce que n y'a faamu est-ce que ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɛra yakuba mamutu jara bi ye don ye sa dɛ est-ce que o kuma an bɛ dugawu kɛ an bamuso in ye ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ ala ka yafa ma tuma dɔ la an bɔra ninnu ma dɛ alhamdulilayi kuyatɛ ye musow de ka kɛta ye parce que o la an bɛ yakuba mamutu bila ale bɛ taa n'an ye fo sagala an ka musokɔrɔba sanuma n'o ye sagalakaw ka ba jɛnɛ ye n'ala sɔnna a fɛnɛ na tanuba sɔrɔ mashallah kan ye jɔ ila bɛɛ fa tɔgɔ la ka sahala bɛɛ fa kelen tɔgɔ la ka mali muso bɛɛ lajɛlen fa kelen tɔgɔ la sibiri nata an ka radio la yan kosɛbɛ o la sa yakubu ale b'a bolo bɔ buntunni ku kan an ka taa bajɛnɛ ka lɛfɛ an ka dayɛlɛ lɛfɛ ye fɛn kɔrɔba ye an fɛ yan mande fɛn barikaman don sanuyalikɛlan don an fɛ yan mande an baw bɛ sumankisɛ woloma lɛfɛ de kɔnɔ ka kunkun n'a kisɛw bɔ ɲɔgɔn na ka ɲamaɲamaw lafili ni ka du sigida ani kabila bɛɛ lafa ni suman jɛlen ye suman lasanuyali kɔfɛ kɔrɔ wɛrɛ bɛ lɛfɛ la mande mun ye maanifiya dilanni ye o de la gale lɛfɛ tun bɛ bila dugutigi bulon dɔw kɔnɔ ka kɛ tilennenya ni jɛlenya tamasiyɛn ye ka jogo ni sɔn bɔ ɲɔgɔn na joyila sangalaba jɛnɛ ka lɛfɛw ba maminɛ sanogo ka segere madame diko ka cɛrɛ ani kayi ba jɛnɛba lɔbɔ ka furanna ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an faso maliba sanuyara Sénégal femme ko ba jɛnɛ ye lɛfɛ min lɛfɛ saba ye ye kelen di mati ma kelen de bolo kelen de siyake bolo n'a y'u kɛrɛmu ka ban k'a b'u di ba maminɛ ma k'o kun fiyɛ segere la n'a ne tilala n'a y'a di madame diko ma k'u tɛntɛn ko jɛnɛba lɔbɔ k'a la u kɔ furan n'a kɔ jɛ o furanna tuma k'a k'a di Sénégal femme ma k'a b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugubugu a ɲama a n'a kunkun k'an b'u cɛ yɛrɛ ma an bɛ t'u bila
san dana dugu dana. Mamadou Diadje Sako, Sa Majesté le Grand Saxe. A bɛna honorable Seriki Kuyate mande sɛgɛ bisimila a ka bilon gafe jamukanw na RFM kumabon cɛsiri kɔnɔ bani kɔ sangalaba jɛnɛ ka lɛfɛ la ka kibaruya fɛn fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ k'u fɛsɛ k'u sɛnsɛn k'u bugunatigɛ ka tiɲɛ ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na ka an faso furan k'a jɛya ka misali jɛlenw di malidenw ma u k'u labaara ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la k'o di Siri Kalifa maaw ma u ka t'u lafili fo dandugu. Sangalakaw ka bajɛnɛ min ye lɛfɛ saba d'a ma k'an ka na n'a ye Kulukoro sira la cɛ fara muso ka denmisɛn makɔrɔba ni min ye jugu kolonya k'u ka a tigi da lɛfɛ la ni ɲuman b'a la maaw k'a ta ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ tile ko jeni k'o ɲɛjɛ. Sa Majesté le Grand Saxe ani Seriki Kuyate sangalaba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ a fɔ ka jamana in ko k'a jɛ RFM ka fara a cakɛɲɔgɔn rajow kan nin fana ye cogoya wɛrɛ ye arajo ko la. Cɛ kuma ɲuman tɛ mɔgɔ min da kan k'o fara an jugu kan. K'olu de b'an danbe tiɲɛni ka bɔ an na. Jamana min kɔnɔ kuma ɲuman ani kuma jugu dɔɔnin tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Kabako. Cɛ o jamana in den sɛbɛ o sɛgɛnnen de don dɛ. Walahi. Karamɔgɔkɛ. Sɔn. I ka da la. Ko. Ni jamana in bɛ fɛn kɔnɔ min ka girin. Kuma bɛ Sonko mari deli a ka bɔda kan ɲɛ. Cɛ kamalen. Ni jamana in bɛ fɛn kɔnɔ min ka girin. Ala ka bɔda kan ɲɛ dɛ. Ko Ala ka kɛ ten. Ya Rabbi. O la ko bi sigi yɛrɛ kunba. Awɔ kɛ. O y'an bɛna sigi min kɛ kalo kura nin kalo in tile 27 n'o ye sibiri ye. Sinikɛnɛ. Sinikɛnɛ. An k'a fɔ ten. Sinikɛnɛ kɔni. Kosɛbɛ. Lazara tile waati. À partir de 16h. Radio RFM na yan. Kosɛbɛ. A yira o la sa ko welewelemada kɛra. Ka bɔ Radio RFM yɔrɔ. Kosɛbɛ. Fo kana se Mali MT. Kosɛbɛ. An ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali MT ka welewelemada lamɛn. Kɛtɛ. Hommage à Sa Majesté le Grand Saxe. Maliens comme a bɛɛ lajɛlen b'a kalama. Radio RFM n'ale ɲɛmaayasoba kalifalen don bi an bɛ wagati min na honorable Sidiki Kuyate la. San o san a b'a ka sanbɛ ɲɛnajɛw kɛ. Ɲinɛ ta sa radio RFM y'a laɲini k'a fɔ ko ɲinɛ sanbɛ ɲɛnajɛ o bɛ kɛ ka kɛnɛ sigi ka tasibila kɛ radio RFM yɛrɛ promoteur ba ye n'o ye Mamadou Diadje Sako ye. Sa Majesté le Grand Saxe bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ye wulikajɔ min kɛ walasa kuma dayɔrɔ ka kɛ Malikaw bolo an y'a ka ɲumanyaw mɛn. Don tɛmɛnenw na an y'a ka wulikajɔw ye jamana ye wele bilalen don Malikaw ma radio RFM lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka taa waleɲumandɔn k'a ye ka taa sibila k'a ye maa o maa bɛ yen k'e ye radio baaraw kɛ ka tɛmɛ radio RFM ye tabali gosi ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ radio RFM yɛrɛ jabala la Solomani dugu la samedi don fiɲɛ kalo tile 27 san 2026 nɛgɛ ɲɛ 16 wagati a kɛnɛ ka wele bilalen don sasi jɛɲɔgɔnw ma cɛba min ye a ka wulikajɔw bɛɛ lajalen bɛɛ walasa malidenw kana ɲɛnafin cogo min na walasa malidenw olu bɛ se ka kunnafoni jɛlen a sanuman sɔrɔ cogo min na. Mali ko ye ko dɔ ye. Kosɛbɛ. Kuma Ala kan dɛmɛ. Ya Rabbi. Wagadugu Senike a fɔra ko fɛrɛtɛ min labilalen don ko m'u ka dɛmɛ k'a la. 79 08 36 34. 79 79 08 dokolon 8 36 36 34 34. Kɛtɛ. Dɔw ta ci. Mais Wagadugu caman bɛ yen nɔ ni nin jamukan in ma kɛ don min olu bɛ bana o caman ma fɛn ci dɛ. U ye laseli min fana. Wa se b'u ye fana. A se fana b'u ye. O dɔ la. N'u ma nin jamukan in mɛn u bɛ bana dɛ. Est-ce que mais min b'a to jamukan bɛ kɛ olu ka foyi t'o la. Nin kan k'i bila ka hakili jagabɔ kɛ. Fɛn min b'o kɛ
o fɛn kelen de b'a to an filɛ nin ye fitinɛ min kɔnɔ an bɛ bila o kɔnɔ an bɛ bila o kɔnɔ taayɔrɔ kelen a ka d'u ye u tɛ se k'a ladan a man d'u ye o cogo kelen na u tɛ se k'a lawuli o de kama kuma daminɛ na n y'a f'i ye ngo n'i y'a an bɛ nin kɔnɔ ye a dɔ la an jama ko don est-ce que an bɛ sunko mari de deli dɛ min m'a kɛ an jama ko ye i b'o dɔn wa Kuyatɛ o fɔ an ye dɛ fɛn min kan ka kɛ k'a wuli ka bɔ yen n'o ye kɛta ye n'o ye kɛta ye u bɛ fitinɛ min b'i kan fitinɛ min b'an kan u b'o kɔrɔ dɔn ni o kɛli ye c'est à dire que min kan ka kɛ u bɛ fitinɛ in fɛ n'o kɛli ye c'est dangereux ça ouais o de kama ko anw ka nin lɛfɛ in sigira bon i bɛna fɛn de m'ale kɔnɔ i tɛ min mɛn yɔrɔ wɛrɛ kana siko la Kuyatɛ Manden jeli est-ce que yago a ko Manden jeli an ka hakɛto ɲini julu fɛ fɔlɔ yanni an bɛ kanja lamɛn an ka hakɛto ɲini kɛ julu fɛ fɔlɔ Kuyatɛ est-ce que ko a bolo fila bɛ jeliw ko Lanbiru Ɲagatɛ Kuyatɛ wagadu ko Senegal nin jamu kɛ in tɔgɔ de ko Bajɛnɛ Kɛlɛfɛn est-ce que alamisa o alamisa tumaren 9 tumaren 11 heure fila baro i ma jamu kɛ in sɛnsɛn cogo ye mi b'a la heure fila in a bɛ ban de mais ni kelen don ni directeur bɛ ten a sɔnni i bɛ to ka heure lajɛ a bɛ kɛ heure ɲɛna ko technicien bɛ ka heure minɛ a bɛ ka kɔnɔjuguya kɛ mais n'i nana 2 heures in bɛ ban ɲanama de quoi o b'a sɔrɔ a ye min sɛbɛn ta yɛrɛ da ma se o bɛɛ ma fɔlɔ a ma se sɛbɛn ta ninnu ma Kuyatɛ ni y'a min ka kɛnɛ ɲama fifa ye est-ce que o kuma Bajɛnɛ ka lɛfɛ ale ye jamukan ye jamukan min n'a bɛ jansa maa minnu mana kanu sa ka jansa o bɛ jansa fɛrɛtɛ min na 79 08 36 34 ani Manden jeli bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Manden sɛgɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ min tɛ mɛn yɔrɔ wɛrɛw la ka caya pour ne pas dire min tɛ mɛn awɔ o bɛ mɛn jamukan in kɔnɔ yan Kuyatɛ tɛmɛ n'an ye karamɔgɔkɛ an k'an sɛmɛnen to bɔkolo la k'an sɛmɛnen to fakɔrɔ ka dɔw la k'an sɛmɛnen to bakɔrɔ ka dɔw la k'an sɛmɛnen to an ba minnu bɛ k'an lamɛn sisan n'an fa minnu bɛ k'an lamɛn olu ka dɔw la ko fakɔrɔw ni bakɔrɔw ka dugu an ye cɛ fɛn bɛ anw da ka bɔ Mali kɔnɔ bi an bɛ ka laseli minnu kɛ awɔ cɛ ni laseli ninnu ka girin Kuyatɛ wolomuso min den bɛ se ka nin laseli ninnu kɛ ka balo bi Mali kɔnɔ yan ka taga sɔrɔ minɔgɔ min faga kɔngɔ min faga cɛ o tɛ bɛɛ ye dɛ Kuyatɛ o de kama nkalon dara siraba kan walahi a dalen siraba kan jeliw bɛ ka weleli kɛ ko ni minnu dalen d'u yɛrɛ la k'a fɔ ko e bɛ se ka jatigiya minɛn ta jeliw ye k'i ka na o bɛ sira d'i ma i bɛ na tata i b'o ta ka faso kuma bɔ olu b'u jɔ i jigi ye Kuyatɛ cɛ kan y'o de layidu di Mandenkaw ma walahi tuma min na an bɛ ka o faɲa an faɲalen don kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ banburu bɛ n bolo an balila ka mugukan mɛn an kɔfɛ mugukan ma bɔ jugu yɔrɔ mugukan bɔra so de Manden sɛgɛ
a kɛra an ɲɛna de a kɛra an na de nin b'an bila ka taa yɔrɔ jan de ma de sɛgɛ o yɔrɔ jan in tɛ dɔwɛrɛ ye ko ŋana ma man di karamɔgɔkɛ tuma min na an faɲanen don kɛlɛ kɔnɔ an bɛ ka jigin kɛlɛ kɔnɔ i ko wara minɛ wara cɛmugu kan bɔra an ni so cɛ yan bɛ usumani fane fɔ tuba a ko min kɛra ko y'ale siranɛ cɛmugu kan bɔra an ni so cɛ lan yusibana illa ma kataballahu lana kuyate nin foyi de t'an sɔrɔ fo ka taa sɔrɔ ala ye min d'an bɔgɔ la sinon min kɛra o don a kun bɛ lakali maa wɛrɛ fɛ kuyate yɛrɛ tɛ a y'an tɔɔrɔ a ye malidenw tɔɔrɔ a ye bɛɛ de tɔɔrɔ fana bɔra kɛbagaw yɛrɛ la dɛ min y'u bila ka kɛ ala subhanahu wa ta'ala b'a dɔn an t'a dɔn mais kana sika ko maaw de bɛ ala bolo n'a b'u di sinon ala yɛrɛ tɛna dɛ kuyate karamɔgɔkɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in ko man nɔgɔn kuyate o de kama jamana in sigi maaw y'a kanu k'a kɛ tunya kɔ sans la vérité o bɛ se ka kɛ o de yɛrɛ nɛgɛni ye o de kama jamana in kɔnɔ u m'a dogo cɛ la u m'a dogo mɔgɔ la u ko hɔrɔnya bɛ jamana in kɔnɔ yan walahi cɛ ko silamɛya b'a kɔnɔ ko danbe bɛ yen nka u tila ka min fɔ n'o y'a bɛɛ de ye k'an tɛ tunya ale fɛ k'an tɛ tunya fɛ de ne k'i ma i cogo dɔn nin yɔrɔ b'a yira jeliw fɛ yen ko ninnu bɛ ka min fɔ u t'a kɔrɔ dɔn o de ye ni hɔrɔnya min b'u fɛ a sigilen tɛ tiɲɛ kan dɛ cɛ ni min b'u bolo k'o ye silamɛya ye k'o jinɛ ye k'o kɔrɔ de k'i majigin ala ye a b'i kunna k'a tɛ tiɲɛ kan dɛ dɛdɛmakolo tigitigi a t'o kan cɛ ko n'a sɔrɔ ko fɛn b'u fɛ u bɛ min wele ko danbe a b'i kunna ko fɛn min don a sigilen tɛ tiɲɛ kan dɛ tɛ taali kɛ naamu tiɲɛma don n'o ko n'a tɛ tiɲɛ kan o kɔrɔ a bɛ nɛnkun kan a tɛ dusukun kɔnɔ est-ce que karamɔgɔkɛ i cogo dɔn maaw la minnu ka ko b'u nɛnkun kan n'a tɛ dusukun kɔnɔ olu ye maaw de ye minnu bɛ falen su kan ni dusu ye ɲɔgɔn cɛ tɔw b'a fɔ o ma ko ils sont versatiles en tant que yɛlɛma ouais i b'a ye yan cogo min ani i bɛ taa ye yɔrɔ wɛrɛ cogo min toujours différent cɛ karamɔgɔkɛ ne yɛrɛ y'a f'i ɲɛna ko tuma min na an faɲalen don kɛlɛ kɔnɔ ka ɲɛsin juguw ma cɛ ko marifa cikan bɔra n ko a ma bɔ an ni jugu cɛ a bɔra ni so de cɛ sisan ko est-ce que cɛ i jogo dɔn n jamana in sigi ma nɔgɔn est-ce que an ye ŋaraw ɲininka ŋaraw ko a ma ko kɔrɔ ko janfa bɛ kungo janfa bɛ so est-ce que an ye dɔnkilida jeliw ɲininka u ko nin kɔrɔ ko janfa bɛ kungo janfa bɛ so est-ce que cɛ karamɔgɔkɛ an y'an sigi k'an miiri ka fɔ ye kuma o laada jugu min bɛ mali in kɔnɔ yan o laada jugu bɛna minɛ an ma wa est-ce que dibi salasi jara Modibo Keita k'i bɛ to a la est-ce que cɛ o tɛ laada ɲuman ye dɛ Siriki o tɛ laada ɲuman ye karamɔgɔkɛ n'i ye lɛfɛ de ye min tɔgɔ ko bajɛnɛ ka lɛfɛ kosɛbɛ cɛ karamɔgɔkɛ i ko mɔgɔ ka bajɛnɛ ka lɛfɛ jansa a kana k'i kɔnɔ k'a man di mɔgɔw ye dɛ a caman ta ye min ye ninkun t'u la dɛ hɔrɔnya ye ninkun ko de ye dɛ jamu tɛ non ayi est-ce que cɛ a fɔra dɔnnibaw de fɛ quoi ko hɔrɔnya de kɔrɔ ko yɛrɛtigiya i bɛ yɛrɛtigiya kɔrɔ dɔn wa c'est que o fɔ an ye yɛrɛ ye nin de ye ko maa min ni a ta ye i nin k'i ta ye cɛ o de b'a to i bɛ se k'i majigin maa tɛ se k'a yɛrɛ majigin maa min ni t'a ta ye maa tɛ se k'a yɛrɛ di maa min ta t'a yɛrɛ ye walahi a dun fɔra ko di dan yɛrɛ di de kuyatɛ o de kama joli b'a fɔ ko di o dan yɛrɛ di ye est-ce que ko bɔ dan yɛrɛ bɔ ye ne de k'i ma o siratigɛ la n'i y'a ye an bɛna nin sigi in kɛ ko bɛɛ sigilen don ka nin sigi in makɔnɔ n'i y'a ye ko an bɛ yan bi cɛ minnu ka sababu don olu dɔ ka kɛ ni bi cogo ye minnu ka ci sera an ma kosɛbɛ an bɛ olu tɔgɔ de d'i ma kuyatɛ nin yɔrɔ la jaralakaw ye saraba cɛ dɛ
Konde Jara Sangaranka. Madu Jara ko kemenani. Jara Kolowa Kari. Sala kone ko kemenani. Anaga koyom so kanyufo. Tara janjola. Atara janjola ka furumuso ta. Faso kono. Wallahi. Ka Anthony gele abayna. Ka konyo duman bake. Ana soro anse makena soro. Eski. Barakala. Wati asoro ko ka gele an yɛrɛ bolo. Wallahi. O shaka kone kemenani. Awo. Ko ala ka barika ka jidi. An balimakɛ dɔ bɛ ko Jara fo Kayi. A fɛnɛ kemenani. Eski. Cɛ karamɔgɔkɛ ninnu de bɛ dada ɲɔgɔn sanfɛ. Kana kɛnɛ sigi. Min ye yɛrɛwolo kɛnɛ ye. Yɛrɛwolo kɛnɛ min n'o kan ka sigi. An fɛ sibiri nata. Radio RFM ka samɛ min bonya fɛnɛ bɛna ta ka ɲɛsin samɛ Yesu le grand sax ma. Komi saxi kɛra mɔgɔ de ye a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na a sɔnna ka na kuma da di jamanadenw ma. Cɛ a ka kan ale talen kɔfɛ an ko bonya ma segin k'a ye. Wallahi. Cɛw ni muso minnu y'o lamɛn san caman o cɛw n'o muso bi a ɲininen don ko saxi ka nin don sigi minnu ko k'u ye saxi kanu olu bɛ min karamɔgɔkɛ n bɛna maliyɛn d'i ma dɔɔni. Nin b'an hakili jigin ka sisan kuma na c'est-à-dire kow taayɔrɔ ye nɛn sanfɛla ye dusukun na ko foyi t'a la. Ko foyi de t'a la. I b'a kalama ko sɛgɛ ko de ye sigiw yɛrɛ gɛlɛya ka duw gɛlɛya. Cɛw toro togo la Asimi ye champion ye u mana to fasoko la Sorasiw mana to Maliko la u mana to fasoko la Gardiw mana to Maliko la u mana to fasoko la Gendarmew mana to Maliko la u mana to fasoko la Armée de l'air mana to Maliko la u mana to fasoko la Eaux et Forêts u mana to Maliko la u mana to fasoko la Douaniers u mana to Maliko la u mana to fasoko la Policiers u mana to Maliko la. Lamɛnnikɛlaw n'aw minnu tun bɛ k'an su Facebook kan directeur yɛrɛ tun bɛ ka paw bɔ est ce que hali armée mɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'o bɔ wa? Cɛ karamɔgɔkɛ. I b'a dɔn tuma min na an bɛ ka an ka jeliya bilekiba ta k'a fɔ n'a gɛlɛyara Ala y'aw minnu sɔn dusukun sanuma na k'a fɔ n'a gɛlɛyara Ala min ye aw sɔn hakili ɲuman na k'a fɔ n'a gɛlɛyara Ala minnu y'aw sɔn nɛnkun na nɛnkun min bɛ se ka kuma n'a bɛ den bɛrɛ sɔn nɛmɛ sɔrɔ. Cɛ Ala y'aw minnu sɔn nɛnkun na ni nɛnkun in lamagara n'a ye mankan bɔ mankan in bɛ se ka diɲɛ lasɔrɔ. Cɛ an kelen ka anw fa danpe ta k'o bilekiba bila an kana. Ka wuli k'a fɔ k'an b'an jɔ faso ye. Cɛ an kun dalen don jugu kan wagati min na. Cɛ nɛgɛden kalaman binni mana na. Ka futinɛ mankan bɔ. Cɛ an y'an kɔfilɛ. An m'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na. Ala b'a bɔ yɔrɔ dɔn dɛ, man tɛ sɛgɛ. Karamɔgɔkɛ o y'a sɔrɔ an faɲanen dɔ de k'an ka armée fasa da. Wallahi. Mikoro b'an bolo. An bɛ k'a fɔ diɲɛ ye. Ni janfa tɛ, an ka kɛlɛcɛw bɛ se. Ni janfa tɛ, kɛlɛcɛ minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan n'u bɛ se ka kɛlɛ kɛ o bololankolon, wallahi jugu tɛ se ka dankari olu la. Ni janfa tɛ. Cɛ o de tun b'an nɛnkun sanfɛ. Karamɔgɔkɛ an tila ka taa kiri tugun k'an ka laseliw a dɔ la k'o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye. Gɛlɛya ye armée ka baara kɔnɔ. Nin yɔrɔ la sa ngaraw ko ko n'a nalen c'est à dire que ko sa ye n'a nalen ta kolon kɔrɔ tɛ. Donc lajɛliw nana fɔ ko kɔnɔrɔfili ko kamana gan ko dɛ. Cɛjugu ye n'a nalen ta kolondaro. Kɔnɔ kamana gan ni kɔnɔrɔfili. Sa ti ɲɛ dun. Wallahi. A dɔ la ɲa nalen yɛrɛ fɛnɛ ti ɲɛ dun. Ne ɲalen o ye jumɛn ye? Man tɛ sɛgɛ. Kɔnɔ de don.
Nous to kana ko irondel. Ah, irondel, okay. Nyanyale. Emame ko nanale. Kono nya dumbali. Kani dambe fale wali tala. Eske. Sati nyodun. Nyanyale reta. Nyodun. Olu kata se nyogo ma kulon koro. Fo sokolo. Na lenta. Eske. Eske. Se yakuba montu jara. Tuma mina nimko nunu be sena. Abo. An balimamuso min sɔnna ka kɛ an ka kɛnɛ dɔ sigi marani ye n'o ye Kanja Jeli Lakare Kuyate ye. Kuyate. Cɛ Kɛlɛmasa Jeli don a welelen don Sibiri don. Wallahi. Kanja Jeli Kanja Lakare Jeli Kuyate n balimamuso don. Wallahi. Ala ko kanu ye fɛn min faga ko ma jufa. Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. A y'a ka bilekiba ta. Tuma min na cɛw ni musow ni denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan. Comédiens ni artistes ka taa balontanba kɛ Jelibugu la. Cɛ k'u b'o kɛ bonyamasegin ye k'o ɲɛsin Manden sɛgɛ ma. K'u b'o kɛ yafa deli ye k'o ɲɛsin Manden sɛgɛ ka ko ma yaasa nɔgɔya bɛ se ka don a la. Tuma min na jamana in kɔnɔ yan dɔw denw bolilen don ka t'u dogo birifini kɔrɔ. Eske. Ko bilisi natɔ don. Wɔkulɔ natɔ y'a di. Wɔkulɔ natɔ y'a di. Ko jinɛjugu natɔ y'a di. Ale kɛra o kɛnɛ denba de ye. An ka taa Kanja fɛ yen. Cɛ min fɛ ka min f'i ye Sibiri ma se fɔlɔ. Nin ye kɛnɛ ɲama fifatɔ ye ni Sibiri cɛ. Sibiri ma se fɔlɔ. Yakuba Jara. Yakuba bolo bɔ buteli ni kuga. Karamanula Orankeni Kolilelio Desebato Koronuyo Iye John de Vijo Sigi Pianta Jola Noti Te Koraninae Johnny Nyei John de Vijo Bafula Kolome Chevado Kuna Sirio Nagarekanyako Tolofenti Ende Kolaki Kolome Chevadola Jaka Jagayo Sorba Fola Sopo Sama Koita Sorotumu Masosojo Eba muso mina Koita muso dimesengele Atemano Dualu Jabirima Koita muso la tare Dualu Jabirima Tare Dual Sande Akadi wolo muso chama Yakatiga wuluma Kotare Atefo muso ye Fika senge Fika munu Ibade senge na Ibade nyanina Siriki Kuyate Mana sege Kukuba Bandama Nyani Kamasia Kanja Koroba Tokoma Kanja Chiniko Koni Sirifibe Jalulula Ko Jalula Sirifi Kuyate Jerikeni Leidu Jamfa Siriki Jamfa Amwana Bode Kwabura Nakati Ko Denke ni Kona sorola nama kesiga Bluna bekuwa zuru Bluna makuma zuru ni jelike minye Jelike kantigiba Jelike mitato Na bedimi imbo Asigito bedimi imbo Jelike mitera Lagare kanyave Kafaso Jelike miko Kalebe jwa faso Kuni mugu ni kise ulila Kabe jwa faso Jelike mgona blina Kalebe jwa faso Jelike miko Kaleba faso fe kata faso na marakata jamfa kata tonomanda jelike mi ko faso na kwa bokuru na kwa dame na ko karche na ko balimaya na ko sinia jelike na kama jelike lima
manzayara siriki manzayara masa da kulo ne la te karaba to wati ya kulo ne la te karaba jeyoro adi denke ni ma be kulo ne la te karaba re daka masala utalabi daka ne sawo yaro sambina ni sarika banke Lekave dakanti de man nankama nangama furate mo simulo denni danya siriki bada kambulo sirika ngata miko ni wila soba la garika nya miko ni wila ula la miko de ni wila sulu kla jengela siriki ini la jawanda pale yiko siriki kini molo manza imanza yara numa molo manza imanza yara koni nyamanza imanza yara manza ibora manza una bebe tabale bosi ikara manza denye masade koni deni mazale inete barakatigi malo mani alai siriki malo betu sinina nan kama de malo mani alai do de mesenge de barite malo ibi nyonkiri de dafriti dualu javira ala karawalu ya aramusa kolilelo kamanani kolilelo yo yajalibijo Sirikejola ni te kola nyina Kolesi kolome Jabadola Jaga yo yele ventie Bafula kolome Jabado kuna Siriki kuate Jaga yo tolo ventie Nalo kilo Lute kulumilare jamajigi ajuwasa jamajigi mankunyina jamajigi tare yiri jumba kera yiri jumba ya suhansira bema manzayara lagarikanya kui manzayara manzare RFM, votre radio. RFM, votre radio. Kuyate ne jali muso kanja kuyate mankaya na wa kanja fitini Ko jamuka me jansa 79 08 36 34 Sikemi mina kasiviri do le 27 juin 2026 ne shiningene Kosebe Lazara Klowati à partir de 16h radio RFM na Kosebe demain beke frère mina piolon vlanu kononton do kolon shegin bisabani woro bisabani nani yago anga yafanyini jelu fere Kosebe yago anga yafanyini jelu fere Yakuba mamtu jara chanyo kuma me kakoye kako famu tumamina saksi nana fargan don sujara ni fargan ko radio na ke chukoti eske sanani amaku sakole kakonye
saksi bɛ farigan kɔnɔ ne nana don lajarabi kɔnɔ min gɛlɛyara kosɛbɛ wallahi nisɔndiyara ko arajo bɛna kɛ cogo di ka nisɔndiya ni adamadenw ka ɲani man de sɛgɛ o fana o ma nɔgɔn sago ye o m'u bɔ tuma min na saksi nana fatu u nana fɔ ko arajo bɛna kɛ cogo di a ma k'u sago ye ala kɔrɔ tɛ maa sigi banbana n'a kɛbaa t'i bolo kɔrɔ tɛ maa sigi bamaana n'a kɛbaa t'i bolo kɔrɔ tɛ maa sigi bamaana ala kana n dɛsɛ a kɛbaa la ya rabbal alamin karamɔgɔkɛ n bɛ ka nin dɔnkili minnu da i ye ka jamukan minnu k'i ye bawo n y'a faamu de ko Modibo Keyita ninnu ye kuma dɔ de fɔ ka kɔn olu ye kuma dɔ de fɔra nin faso in kɔnɔ yan o de ye juguya damatɛmɛ ko jugu de bi yan o de bɛ yan min k'o de furakɛ karamɔgɔkɛ n'i sera o yɔrɔ ma c'est un mal très profond pour le combattre il faut descendre à la source c'est-à-dire qu'an bɛ ka jigin yɔrɔ min na sisan nin ye ka jigin adamadenw sɔnnen bɛ de kɔnɔ karamɔgɔkɛ a tagama ma nɔgɔn dɛ est-ce que o tuma ala sena ɲuman ye ala y'an dɛmɛ amen o la an bɛ ji min yakuba n'an bɛna ji bi i b'i jija tasuma nin b'i bolo yan a tɛ barakanti dɔ wusu wa yakuba barakanti wusu ni bajɛ ne ka lɛfɛ bɛ dayɛlɛ i ka to ka fɛn dɔ wusu yan'an ka taa ji min kana sa ka hakili jigi kɛ toujours k'an bɛ bajɛ ne ka lɛfɛ kɔnɔ ale de ye jamukan ye jamukan min n'a bɛ jansa sabu n'an seginna ka bɔ ji min yɔrɔ da yɛrɛ bɛna don kumaw de kɔnɔ sa o la ko jansa ka kɛ 79 08 36 34 honorable Siriku Kuyate kunu Bazu ye ɲininkali kɛ i ka émission kɔnɔ donc n yɛrɛ bɛ Bazu fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ voilà a y'a fɔ cogo min a tun bɛ ten de o de ye n bali nali la voilà donc n bɛ Bazu fɔ donc n'an mana a ye to ka hakili jigin an na voilà o de ka ɲi an ka taa ji min Kuyate